Tunga ma nɔgɔ dɛ. Siga t'a la. N dɔma fɛn bi fɛn kɛ fɛn ye. Kojugu. Wala wala. Ɛɛ, n t'a kurukuru dɛ. Kana kurukuru. N'i ye fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan, o bɛ kɛ fɛn dɔ ye. Siga t'a la. Hɛ. N'i ye pili san, ka anpulu san, ka fili duuru dɔ meleke pili a tɔgɔ ye di, anpulu kun na, k'o tɔ n'i da pili nunkun na, k'o o fili tɔ n'i da pili bobara la, a bɛ kɛ cogo di? A bɛ mɛnɛ. A bɛ mɛnɛ dɛ. Mana n'i ye fɛn fara fɛn kan, o bɛ kɛ fɛn ye. Siga t'a la. Good. Alimɛti kisɛ, n'i y'o ta k'o jɔsi alimɛti bara la, mun bɛ kɛ? A bɛ mɛnɛ kɛ. Ɔ, mais est ce que n'i ye alimɛti kisɛ bila bara kɔnɔ, a bɛ mɛnɛ wa? A ti mɛnɛ dɛ. N'i y'a da ka ten dun, a ti mɛnɛ dɛ. Nka n'i y'a kɔri dun, a bɛ mɛnɛ. Siga t'a la. O tuma na n'i y'o faamu dɔrɔn, n'i ye fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan, o bɛ kɛ fɛn dɔ ye. Kojugu. E y'a faamu wa? Wala wala. Risiku min bɛ kɔrɔna kɔnɔ, n'o ye garijɛgɛ, garijɛgɛ tɔgɔ min bɛ kɔrɔna kɔnɔ, a nana siɲɛ 124. Allahu akbar. 124 fois. Khayru razakina. Allahu razaku zu quwwatil matini. Garijɛgɛ garijɛgɛ garijɛgɛ. A nana kɔrɔna suran 114. A nana a kɔnɔ siɲɛ 124. Allahu akbar. E y'a faamu wa? N dɔnma i tulo b'a la, fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye dɛ. Fɔ Itali, gɛrɛ mɔgɔ dɔ la, n dɔnma. I tulo b'a la kɔni. Mana gɛrɛ mɔgɔ dɔ la, ko a ka irisuku minnu bɛ kɔrɔna kɔnɔ, ɲange i ka tila ka a ta ka a bila nɛti kan, a k'a ta. E y'a faamu wa? Mana o irisuku dama dɛ, a k'a sɛbɛn kɔrɔna kɔnɔ siɲɛ kelen kelen. O tɛ siɲɛ 124 ye yan. N garijɛgɛ ka dɔgɔ tɛ dɛ, mɔgɔ min garijɛgɛ bannen don. Hali n'a bannen don. Ne m'a fɔ e ye wa? N ko Ala bɛ fɛn kɛ fɛn kama. Nabila Musa tile la, cɛ min bɛ yen ni sɛgɛn y'a minɛ fo a ni bɛ ɲini ka cɛ. Hali n'a tɛmɛn'i ka bitigi da la, sanni tigɛ bilen. A kɛra zani kunna ko isa kɔni. N'a bolo donna min na, o tɛ ɲa. N'i wulila k'i bɛ taa fɛn d'a ma, i bɛ kungo sɔrɔ. Musow bɛ diɲɛ mori bɛɛ yɔrɔ dɔn. N b'a fɛ ka min f'i ye, dɔ ka surun Ala la ka tɛmɛ dɔ kan. Ala b'i ban dɔ bolo, a bɛ sɔn dɔ ye. Cɛ tora gɛlɛya dan y'a ta ye. A muso ko a ma, ko an karamɔgɔ, ko dɔ kɛra gɛlɛya la dɛ. A ko i ye Ala deli, a m'i sɔn. Nka mɔgɔ dɔ bɛ dugukolo kan, ani Ala cɛ ka di dɛ, n'o ye kira Musa ye. T'a fɔ Musa ye ko a ka Ala ɲininka ta, ko est ce que i bɛ fɛn sɔrɔ bilen? Olu ta kun ye terre à terre de ye. A taara kira Musa fo. Musa ko a kɛra cogo di? A ko Musa, ko a gɛlɛyara. Ne ye garijɛgɛ ɲini cogo bɛɛ la, n ma fɛn sɔrɔ. N bɛ n'i ci Ala ma, i ka Ala ɲininka. Est ce que ne garijɛgɛ tɔ bɛ yen bilen? Musa ko n kɔnɔ. Kira Musa ni Ala tun bɛ kuma da ni da de. O de la Ala ko Musa ma ko kɛlɛ min n kuma ɲɔgɔn. Munna Musa ye Ala ɲininka ko est ce que nin cɛ in b'i den sɔrɔ bilen? A bɛ nafolo sɔrɔ bilen? Cɛ ko Musa ma ko ne ye kɔrɔ ni tilebi bɛɛ lajɛ, n ma dɔrɔmɛ kelen ye cɛ in bolo min y'a garijɛgɛ ye. Musa nana fɔ a ye. A ko o tuma na ko cɛ, Ala ko k'i ti fɛn sɔrɔ dɛ. Cɛ taara fɔ a muso ye ko i ye Musa min fɔ dɛ, n taara don a kan, n y'a ɲininka, a ye Ala ɲininka. Ala ko k'a k'a fɔ n ye ko dɔrɔmɛ tɛ yen n kan ka min sɔrɔ. An tɛ hakili sigi sa. Musow ka kuma ti minɛ yɔrɔ bɛɛ, nka a ti bila yɔrɔ bɛɛ. Muso ko a ma ko hakili sigi t'a la dɛ. Ko i ti nafolo sɔrɔ. Tɛrɛ bɛ Musa ni Ala cɛ dɔn. Ala bi ban e bolo fɛn dɔ la, mais Musa bonya kama a b'a kɛ. O tuma t'a fɔ Musa ye ko a ka Ala k'a kɛ Musa kosɔn ka nafolo d'i ma. O ye Ala négociateur ye côté dɔ fɛ. Nka n'i y'a dasi n'a ma sɔn, sin ka mɔgɔ dɔ don in n'a cɛ. E y'a faamu wa? Cɛ nana fɔ Musa ye. A ko Ala kɔni ko ne ti nafolo sɔrɔ. A ko nka Musa, a ɲini Ala fɛ ni e yɛrɛ ye. A fɔ Ala ne Musa kosɔn nafolo d'a ma. Hɔrɔma bɛ Musa la dɛ. Kojugu. Nabi ɲuman 124,000. Musa b'o la. Kira 300 ni kira 13. Musa b'o la. 25 min bɛ kuranɛ kɔnɔ. Musa b'o la. Olu azimi cɛ 5. Musa b'o la. Ala de ko Musa ma ikhla anna alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Musa i ka sabara bɔ i bɛ wadi al muqaddas tuwa la. Ala ko Musa ma ko kɛlimi ne kuma ɲɔgɔn. E y'a faamu wa? Kojugu. Munna mɔgɔ b'i i siɲɛ fɛn dɔ la, Ala banna fɛn dɔ kama, a bɛ sɔn o ko kosɔn. Munna cɛ ko Musa ma, bonya min b'i ni Ala cɛ, o bonya kosɔn dɛ, a fɔ Ala ye a ka nafolo di yan. Ala yɛrɛ sa ɲɛngo tɛ nka a tɛ sɔn fɛn dɔw ma ten. A ko Musa ko e y'o fɔ wa? Musa ko a kɛ ne kosɔn. Kojugu. A ko Musa ko kosɔn b'i la, hɔrɔma b'i la. Nka segin i k'a fɔ cɛ ye. N bi jɛn n'a ye mais condition kelen. A bɛ cogo min na tan a ka san 7 kɛ o fantanya na. E Musa bonya kosɔn cɛ tɛ tuguni dɛ, e kosɔn bonya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, a ka san 7 kɛ fantanya na, n'o dafara n b'a kɛ waritigi ye, ou bien n k'a kɛ waritigi ye sisan, ni san 7 dafara n b'a ka wari ban. Ala ma sɔn kosɛbɛ koyi. Musa nana ci fɔ a ye. A ko bɔn ko komi ne kelen tɛ. N kun do fɔ ɲɔgɔn ye muso ye, o de ye sira jira n na. N kɔnɔ n bɛ taa muso fɛ yen. A bɛ faamu wa? A taara muso fɛ yen, a ye kuma bɔ ka bin. Ɔ ko yala an b'a kɛ cogo di? Ɔ muso ko an b'a kɛ cogo di? A ko muso ma komi an delilen don fantanya na, mɔni sukaro nanbi an delil'o la, surafana dunbaliya an delil'o la, sogo ɲimibaliya an delil'o la. O tuma na komi o jora an golo la ka ban, n'a kun danna ne ma, an kun bɛ san 7 kɛ ten. O jora an na ka ban o. Tuma na ni san 7 dafara, an bɛ sɔrɔ ka kɛ waritigi ye. Muso ko a ma ko n jɛ. A m'a fɔ i ta ye nkalon ye dɛ. Ayi, hɔrɔnmuso tɛ kuma n'a cɛ ye ten o. A ko n'a kun danna ne ma, n'a danna ne ma, an bɛ waritigiya daminɛ. Ala ti dɔn ka ban dɛ. Kojugu. Muso ko a cɛ ma ko nin fɛn 5 gundo dogolen don. Ne ko Ala ma ko san 7 kan ka kɛ waritigi ye. A se bɛ Ala ye san 7 bɛ dafa don min, i bɛ sa o don. Mana i fantanama bɛ taa lahara. N'a danna ne ma, segin ka taa fɔ Musa ye ko a k'a fɔ Ala ye a k'a daminɛ bi. Musa seginna ka taa Ala fɛ yen. A ko an bɛna min kan, a fɔ Ala ye ko a k'a sɛbɛn an kunna. Yarabi Ala ka wari sɛbɛn an kunna. Sababu ɲuman bɛ Ala bolo, yarabi Ala k'a d'an ma. Fantanya ma ɲi dɛ. Sɛdina Ali ko ko n'a kun bɛ ye ɲɛ na, k'ale tun b'a faga. Dɔ mɔnɛ ne sigilen don a ka so ko ni 10,000 kun bɛ n bolo ko n kun bɛ su dɔ ta. Fantanya ma ɲi dɛ. Nka e min miirilen don k'i kun bɛna ta, a baraji dafalen b'i bolo. Ala ko bi ten de. Ala ye cɛ kɛ nafolotigi ye. Yarabi Musa hɔrɔma kama Ala k'an k'a ye. An ko tɛ dɛ, kira Musa kosɔn Ala nafolo d'a ma. Ala Musa kosɔn an ka jamana basigi. Ala Musa kosɔn hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Nin minɛna dɛrɛ. Tɛnɛma faamu wa? Ala ka limaniya d'a ma. Cɛ kɛra nafolotigi ye. Ala ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ d'a ma. Dɔ ka dugawu kosɔn koyi. Dɔ ka dugawu kosɔn. Mana kow ye sababu de ye. Ala bɛ fɛn kɛ fɛn dɔ kosɔn. Da la ko mɔgɔ dɔ ka fisa dɔ ye. Wa Ala bɛ dɔ fɛ ka tɛmɛ dɔ kan. O bɛ kɛ kɛwale de la. Tɛnɛma faamu de ye. Cɛ kɛra nafolotigi ye. Sanji 7 de fɔra ko a bɛna kɛ fantan ye. Cɛ kɔni bɛ san jate bɔla ka taa dɔrɔn. Mais muso ɲinɛnen don. U ye san 5 sɔrɔ. Cɛ ye fasali daminɛ. Ka na se san 6 ma, cɛ bɛ banna ka taa dɔrɔn. 7nan nana daminɛ. Ayi, cɛ tɔ kɛra sa i b'a fɔ nɛgɛso. Muso y'a ɲininka ko i bananen don wa? A ko ne ma bana. Muso tora a kɛrɛfɛ k'a degun degun. Fo a ye cɛ kɔnɔ kuma sɔrɔ. A ko muso ma ko e hakili bɛ an ka waritigiya layidu daminɛ na wa? Aa muso ko n hakili b'a la. Walahi. Ɛ ko Ala m'a fɔ ko san 7 ko an bɛ kɛ fantan ye. 7 sera dɛ. Walahi. An b'a kɛ cogo di? Kojugu. E de ye hakilina fɔlɔ di yan ni n taara Musa fɛ. Walahi. Han? Siga t'a la. Furuɲɔgɔnw n'a dara ɲɔgɔn na ko caman bɛ nɔgɔya dɛ. Walahi. Bi muso k'a fɔ a cɛ ye ko taa karamɔgɔ fɛ yen. A ma nɔgɔn. Aa a b'a fɔ k'i bɛna taa a minɛ. N Walahi. E bilalen don wa? Ayi. A b'a bolo. I bɛ to min dun. Jɔnni bɛ k'o dilan ka d'i ma? I bɛ taa dara min kan jɔnni b'o ko la? Jɔnni b'i ka sabaraw jɔsi? E bilalen don wa? A ye tɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn. Walahi. Kumana cɛ ye kuma ɲɛfɔ muso ye. Tiɲɛ. Aa muso ko a gɛlɛyara. A ko nka n'a danna ne ma. An bɛ dingɛ seli. Ka wari in k'a kɔnɔ. Sabula Ala ko ni san 7 dafara ko wari bi ban ka bɔ an bolo. Ɔ n'a ye dingɛ seli siɲɛ kelen k'a don o kɔnɔ wari t'an bolo bilen a bɛ dingɛ de bolo. Cɛ k'o t'a ɲɛ. A ma nɔgɔn. A ko an bɛ mun kɛ? Tiɲɛ. Cɛ ko an bɛ soba dɔ jɔ. Ala ti pan min kunna fiyewu. N bɛ k'o de f'i ye. Cɛ ko an bɛ soba dɔ jɔ. N'an ye bulonba in jɔ. An bɛ da 7 bila bulonda in na. Ni da 7 bilala la, an bɛ taa wari k'a kɔnɔ. O tuma an bɛ sɔrɔ k'a fɔ fantanw ye. Ni se bɛ min ye o ka na i sakona wari ta ka taa n'a ye. Walahi. Ayi Ala bɛ négocier ta de ye. N'i ye nin kɛ. Bilahi. Ala t'i janfa. Fantan jigi tuguli. Ka ɲuman kɛ Ala ye. Ala t'i janfa. O tuma na so jɔra. Ka da 7 k'a la. Ni fantan min nana i bolo fa n'o ye 100 ta o tuma nin fana bɛna dɔ ta nin fana bɛna dɔ ta. Ala ko mɛlɛkɛw ma o tuma na ko nin b'a fɛ ka ne Ala ladege de wa? Cɛ ye fonisiriya ye ka banki jɔ k'a bila ka da yɛlɛ dɔrɔn ko fantanw a ye n'a ta. O fantan min mana ta a kɛra Ala ɲɛna o bɛ dugawuba kɛ. Aa Ala ko mɛlɛkɛw ma ko danfɛn ti kɛ ne ye. Siga t'a la. Ni min ye dɔrɔmɛ 1 ta, Ala b'o sara 100. Ni min ye 1 ta, o bɛ sara 100. Kuma na wele de cɛ ka wari ka ban, dɔ de farala a kan. San 7 dafara. Musa nana sɔrɔ fɛn bɛ cɛ kun na. O ka bon ale yɛrɛ ye min ɲini ye. A ko cɛ ma ko a ko Ala ma ko a kɛra cogo di? E ye mun fɔ ne ye nin ka ko la? E de ko a ma san 7 a bɛ kɛ fantan ye mɛ a bɛ yɔrɔ min na bi wari min b'a kunna o ka ca ne yɛrɛ ye min ɲini e fɛ k'o d'a ma. Mana kɛra cogo di? Ala ko Musa a ko e ye ne Ala deli teri cɛ ka kɛ fɛn ye. Ne ye garijɛgɛ so 1 dayɛlɛ ka di cɛ ma mɛ cɛ ye garijɛgɛ so 7 dayɛlɛ ka di ne Ala ka jɔnw ma. O tuma na a ka nafolo tɛ se ka ban. Cɛ sara n'a ka nafolo ye. I janto o la dɛ. Ala ka limaniya d'a ma.